foli an tan an bɛ o lase maliyaki filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati na mali kɔnɔ ani mali kɔ an ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma kayi region kɔnɔna ye i b'a ye k'a fɔ ko nin waati in na baloko gɛlɛya gannen bɛ kosɛbɛ bafula bɛ mara kɔnɔna la k'o sabu kɛ ko bagi ni o ye bato belebeleba ye min bɛ maaw la traverser donc an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen nɔ kosɛbɛ nin waati in na en ligne jɔnkuna tarawele ale sigilen bɛ nin waati in na Mayina a bɛna i da don a la k'a ɲɛfɔ an ɲɛna gɛlɛya min bɛ yen nɔ nin waati in na Mayinakaw kan jɔnkuna i ni su nba ni su cam nin waati an bɛ Mali Active nba ani su cam jɔnkuna allo cam ça va tarawele ni su nba somɔgɔw bɛ di cam tarawele wa ne tulo b'i la cam ça va allo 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 Phát tạnh và tê ký